Yelenkura scénariste na moteur. Ok, assalamu alaikum. Walaikum salam. Ouais, c'est comment? Et Johnny. Ah, Et mon barari. le mon baragay. Bon, moi je suis un acteur de Yelenkura et les moteurs finissent. Elle est film monté. Voilà. D'accord. Et Johnny. Ici, votre acteur et scénariste Amadou Kassoge, appelé le philosophe Aka. Scénariste, je vous invite tous à partir, vous abonner et à suivre régulièrement les contenus de Yelenkura officiel. À ne rien manquer des conseils, de l'humour, du plaisir. Coucou la famille, ne Oumou Diarra ni mɔgɔ bɛ n dɔn Yelenkura dili la awɔ. A y'aw abonné ka caya an ka compte kan. An ma ɲinɛ dɛ, an bɛ ka na ni force de tuguni. Fo bɛ nale. Coucou la famille, aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ maa min jɔlen na cɛmɔgɔ Danbele la, bɛɛ bɛ nɔ zikiri cɛmɔgɔ la Yelenkura la kɔni. Wa an bɛ k'aw wele k'aw bɛɛ lajɛlen ka taa abonné an ka compte Facebook, TikTok ani YouTube kan. Ni nin fɔla maa o maa kɔ, wa n'i ma t'i abonné, n k'an bɛ ka na ni fanga de ye. Kana dɔrɔn k'a yi. Hello, my name is me Christine. Neba for bamanangana. Famille Jono. Comme aw yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na, aw actrice principale lo n'o ye Christine. Ni bɛɛ bɛ k'a fɔ ma bi ko baarakɛden ni kɔrɔ, mɛ mun fɔ n ɲɛna nin y'an wulilen ne. Aw kɔni b'a dɔn ni sama wulila minɛ cogo t'a la. Bon nin y'an wulilen mɛ mun fɔ n ɲɛna. A ye taa abonné an ka chaîne YouTube n'an ka Facebook n'an ka TikTok kan. An bɛ nale. Ok, an b'aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔ la ani su ani lɔ ani tile aw ka karamɔgɔ wɛnsɛn ni mankan don. Parap an b'a fɔ aw bɛɛ ye aw k'aw sɔgɔlen to an ka chaîne bɛɛ lajɛlen na. An bɛ nale ni force ye. Voilà. Salam alaikum. Salam alaikum la famille, c'est votre actrice Sali la patronne d'un groupe Yelenkura. Ma ñin bella jene fa begata abonné nga chaîne YouTube ba. Am na leni ko duma nu ni foro mingo ko duma taraka oda. Ciao. Ne tɔgɔ de ye Jɛnɛbu Jalo mais film na dɔ bɛ wele ko Fatumata su wulilen kɔni a y'a sɔgɔlen to an ka chaîne na dɔrɔn an bɛna film dumanba de bila Yelenkura a dannen don.